Amba fo Sherifla TV jabarani matarafali la mimi kunafoni lase au mali kunga ani jien fanware kunga mba fwa ngone nye apma seleye abeda menani kerengere nyana chakeda mimbe anga jamana kono ni oyeso telma malitali ye ninye ashia mugani ngonono na ye maminu me no ni oluye sanjange bara la utato segena fiembola so telma malitali bi kenela be uye kabunya masegini tashi blake kanyeshi uma ukabara bakele la jamana ye odo kene nyana mayara kabene jumado desambru kalotli mwa anitlai besia o centre aéré la minye so telma nyamouye olu kumbe kene kan katase taba uminu ni olu bita segena fiemboye olu fene sumogo kumbe akene kan isufu kulubale ni sedunyara kumbe Sherifla TV jabarani tokola kakeni tunanguni pranya demandama onye ani dantikolu mimbe manu sonja kana senyongo jerema dumuni demandama kuna ore kala sababu ye sotelema mamunga ani wolomvla munu mina walanseme ningo blasara ni nyana je mi vla ni nye abe boluda sansa sotelema malitela achakosoda manyama ofe ni mamunu vla ni nye sambisba ani ngo ode ka obe barala achakosoda nye tuga mina makama sangorota ani nyeta ningo lase ningo juru chakosoda ima oka dantikulu la mamunu mina walanseme oka felao oka nusonjao oya balaje ne dantike ajalanya parce que bete ni soro mo chama be an ya damne o loteya bon problème est do soro bon ala fana ya kala tigeke bon bibi na nasra ka yan sorambi ambe ala sana ambe ala barakada ala ambe saka mufo fen man ko fe mo mena to sotalmana amuna barakado bodo o luga baraka ka tanye ne la sana ambo krefe bi fɛn fila de kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ne la nisɔndiyalen don ani n dusu kasilen don nisɔndiya ye mun ye bawo après san 20 san 30 baara kɔ san 30 jɛɲɔgɔnya n y'a fɔra i bɛ n'i kɔ don olu la a degun ka bon dɔɔni donc o san 30 kɔnɔ i ye baara min kɛ i yɛrɛ b'a dɔn i ni Ala cɛla i sera k'i se kɛ pour que ka ebe femina ko nafa bola o nisondiya bena mais a nisonguya min bena mena on kodo nteri mununa mena on kodo baraka nyoko mununa o degum bena o nisonguya bena doni mamnu yo wala sema ka gulu min bey o nyama goni ara ka fo ale dogo minu flani ye kana fara o kan o bo kumene o tare flai ana da punyo ngo ni bita abe do sira atesira nkumo retraité d'ailleurs mo be ala de la parce que do be kasto minji be banka sur ma retraité soro donc ni retraité ici au soro be ala barka da folo ensuite abe gérer fana comme n'importe quelle situation abe gérer o kana da ki sokono comme kay miri jamanya non la retraite est une étape de la vie peut-être la dernière mais ça se gère comme les autres mi e malite nyama so mawiye o yara ka fo ni be ke sababu ye mami kunungo aye baraka ni kaka bara ni gadwala al naye wala seme aba bisgiya ka fo alisa kunungo aye baraka yoro minye o hakli be ala on keleno ka la dasigi ka fo ni mo minu ye baraka sotelma kono nu be ta retraite la ambu dunduguma fetike ku blasra o dunduguma fetike li ku blasra o kuye muye hakli jigi ani ka fo ku ni che ku ye minge sotelma e parce que ni yaye ale on be sotelma la bi ka fo ko un sotelma nyemgo ye do de a tutike do de barake onye donc ku fo ku wale nyuma don u ka barake lena ka kla ka fuye fana ku be na ta segena fie bo mina abse ka ke an mago be suma na mago seruma kuma iya me u yere ka discours la u ya fo ko am be se ka wele blauma ani fana ambu foku bargada parce que on nana olu soro bara rokono al na ya soro on e diplôme soro kana mais u yan dege bara la u yan blasra nyana jam bala jene ku chala minye ore ye jonjo min tala direction commerciale ma ofe u ga jonjo dila o makane kan miye anga soko ani dongo tilama ye Mohamed Jabi ale ga fulso ngala sababu ye ni ka kane ku ngorata o ya soro sane ku ngorin kelen o tashi black la kan nyashi mamunu fatula sotrema malitel barakala wula ni ya shefolo mali jamana kono mauludu nyanamayali kene ka sigi mautola dali masai meni gweleya minu mo ukato bi wile ko Association Islamique des Sourds du Mali
hakilina in nzigira senga Association Malienne pour la culture et la solidarité et développement fait walasa maa minnu bɛ ni dalimasa ye mɛni gwɛlɛya u ma u ka se ka silamaya diinɛ faamu a ɲɛfɔtɔ u ye o kɛnɛ sigira senga ka bɛn ni juma don décembre kalo tile 22 ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u ka kalanyɔrɔ la maa min kɛra Mali silamɛdinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma Silema dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Aseyed Sherif Ousmane Madana Haidara nɔ na bila ye kɛnɛ kan o ye Aseyed Aliyu Badara Haidara ye ale kun bɛ kɛnɛ kan an ka maa minnu kun bɛ Ousmane Zogore a n'a ka jatala Ibrahima Kulibali. Association islamique des sourds du Mali ye tɔnkura ye mun sigira sen ka san 1 ani kalo 4 dɔrɔn a ka laɲini de ye ka se ka maaw fara ɲɔgɔn kan maa minnu bɛ n'u lajarabelen don ni mɛnnibaliya ye walima n'u ka mɛtaw ka dɔgɔ n'u bɛ ka Ala bato alisilamɛya diinɛ sira kan. Amu bobo islam amu ani bobo fara ɲɔgɔn kan k'o bila ka taa ni Ala ka sira kan parce que bobo caman bɛ Mali kɔnɔ n tɛ foyi foyi dɔn silamɛya kɔnɔ u ma foyi faamuya dɔw bɛ taa misiri kɔnɔ k'o sigi u tɛ foyi mɛn dɔw fana bɛ yen u bɛ seli dɔ kɛ u tɛ seli dɔ kɛ u t'a dɔn dɔw fana bɛ yen u bɛ seli u tɛ seli jita an bɛ ɲinɛ na u la an b'u fara ɲɔgɔn kan k'u kana silamɛya ka faamuya la walasa ka sira dayɛlɛ ni maa kofɔlen ninnu ye kuma dɔ la ni ɲinɛ bɛ k'u kɔ jamana kɔnɔ u ka se ka alisilamɛya diinɛ k'a faamuya ani k'a baaraw bɛɛ kɛ i n'a fɔ a laɲinina cogoya min na mawuludu kɛnɛ labɛnna u tɔgɔ la hakilina ta ba o bɔra jɛkulu dɔ yɔrɔ la u ko min ma Association Malienne pour la culture, la solidarité et le développement AMSODEC. Hakilina in nana cogoya min na bubu u ka bubu ye fila de u ti kuma u ti mɛnni kɛ mais Ala y'a kɛ bana dɔ ye dɔw sɔrɔ kuma tiɲɛna u bolo mɛnni binni ka tiɲɛ n'a bɛ fɔ o ma ko méningite donc o dɔ de gɛrɛla Habib la n'a bɛ kuma Habib kan fɛ a b'o ye diinɛ lase min na donc a y'a kanu u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na donc o gɛrɛ ɲɔgɔn na kɔnɔna de la a sɔrɔla ka na jira k'a fɔ olu ye mɔgɔ ye minnu organiser la a bɛ san 1 ni kalo 4 bɔ sisan o bɛ fɛ ka diinɛ dɔn mun kosɔn u ye diinɛ silamɛya kɔnɔ u ye silamɛdenw ye u wolola kɔnɔ mais u ti maa sɔrɔ kuma bɛɛ maa min bɛ diinɛ ɲɛf'u ye a seliko n'a bato tɔw surtout bangebaa labato u bonyani ani u barika ɲinini ani sinjitugu ni jamanaden ɲumanya ni Ala yɛrɛ ye fɛn min ye ka Ala kow dɔn minnu bɛ kɛ fil ghaib ani lahara ko ninnu. Kɛnɛ in sera ka maaba caman fara ɲɔgɔn kan minnu labana ka layiduw ta k'a fɔ laɲini ani magoya minnu fɔra maa ninnu fɛ u n'a kunnafoniw se a seyɔrɔw la. An bɛ se ka fɛn min fɔ fɔlɔ fɛn fɔlɔ min fɔ n'an y'o faamuya ka taa la parce que olu fana ka hakɛ de ye o ye bi ta kɔfɛ n'an sera an b'a lase bureau ma ni groupement bɛ sigi o sigi kɛ an bɛna ɲini an balima bubuw fɛ n'u ka karamɔgɔw fɛ u bɛ maa da an ma an bɛ kɛnɛ o kɛnɛ sigi maa min bɛ kɛ ni kuma minnu bɛ kɛ a fana b'a tradi a bɛ bɔ tele la ani radio la n'u bɛ se k'a faamu cogo min na n'Ala sɔnna an b'o kɛ parce que o y'u ka hakɛ dɔ ye. U ye demande fana kɛ fɛn min na n'o y'u ka dugukolo ɲininiw ye komi u ka ɲinini ye de ko k'a ɲini u ka ekɔliso ka surun yɔrɔ min na dugukolo tɛ groupement bolo mais k'a lase jamana faamaw ma an bɛ se k'o baara fana kɛ n'Ala sɔnna fana an b'a fɔ an ka président ye o ci fana laseli u b'o fana kɛ. Mun bɛ tali kɛ an karamɔgɔ Aseyed Sherif Ousmane Madani Haidara a nɔnabila la kɛnɛ kɔnɔ a ye a ka nisɔndiyaw jira ka se ka nin waati in sigi ni maa lujuratɔ ninnu ye o kɔfɛ ka hakilina tabaw fo ka nabaw fo ni ka sɔrɔ ka duwawu kɛ. K'an ka nisɔndiya de jira aw la k'an ka farifoni jira aw la k'a jira aw la dɔrɔn vraiment foyi ti Ala ta bɔ o kɔrɔ ye jumɛn ye an nisɔndiyara an farifoni na nin kɛnɛ ninnu ni sigi ninnu n'u ye sariya de jɔn bɛɛ lajɛlen ye i jɔra kɛnɛ kan i tɛmɛtɔ la i y'a mankutu mɛn i jɔ k'a lajɛ nin bɛɛ ye sariya de jɔn ye ayiwa Ala subahana wa taala ɲɛkɔrɔ vraiment an nisɔndiyalen don an farifoninen don dɔrɔn k'a fɔ aw ye silamɛ bɛɛ lajɛlen dusukun bɛ aw fɛ nin kɛnɛ in kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sherifukɛ n'o ye Aseyed Sherif Ousmane Madani Haidara ye
an biya ale de tɔgɔ la n'o de an biya k'ale de représenter k'a jira an balimaw la k'a jira silamɛ bɛɛ lajɛlen na ko an bɛɛ lajɛlen de dusugo kelen an bɛɛ lajɛlen de bolo kelen an bɛɛ lajɛlen de bɛ fa la an bɛɛ lajɛlen de bɛ ba la donc kana fara o kan nin kɛnɛ in a bɛ se cogo min na ka yakubaya n'o de ye ka sabati ani ka kɔrɔta di a ma cogo min na an na fara o kan o cogoya kelen la ni an balimaw ka laɲini n'o ye an muso dɛk mɔgɔw ye ani tɔgɔ bɔra association islamique des sourds du Mali ayiwa n'olu ka laɲini ye donc o de kɛra sababu ye k'an se a waati koron kama an tɛna kuma diyan k'a jira aw la dɔrɔn an fari fonina an nisɔndiyara k'an karamɔgɔw fo an k'an ka fɛn o fɛn fɔ olu y'a bɛɛ lajɛlen fɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni mawuludu mun sigira ni lujuratɔw tɔgɔ la sira fɛnɛ don ka ba don ɲɔgɔn dɛmɛ la ani kɛrɛfɛden kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ. Tɔ min bɛ wele ko groupe citoyenneté et droits humains olu ka baara bɛn bɛ fasoden ɲumanya lafasali ani hadamadenya hakɛw u kɛlen kɔfɛ k'u ka baara bolo dalen dɔ n'u don min bɛ wele ko programme triennal la jeunesse et citoyenneté sibiri dɔ décembre kalo tile 23 Banangabugu maire la u ye kunnafonidilaw wele ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ye u ka baarakɛminɛn kan baarakɛminɛn min wele u fɛ ko outil pédagogique dénommé éducation à la paix à la construction citoyenne et du vivre ensemble o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛɛrɛ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye bɛɛ ani basigi mɔgɔw ka dɔntaw bɛ se ka kawuriya o la ni ka faso jɔ baara kɛ bɛɛ taabolo ye ani sigiɲɔgɔnya o ka sabati maliden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ Mariétou Diallo ni Abdraman Dramé Mali kun bɛ Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la. Jɛkulu min sigilen don n'a bɛ fɔ a ma ko groupe citoyenneté et droits humains o sigila an ka jamana kɔnɔ kabini san 2012 u ye kalanbolo dɔ sigi sen kan ka fasoden ɲumanya kalan jamanadenw kun walasa bɛn ni basigi bɛ se ka na Mali kɔnɔ o de kun ye kunnafoni dikɛnɛ dɔ sigi kun ye bi sibiri Banangabugukaw ka mairie kɔnɔ. N y'a fɔ cogo min na ni conférence in kun kɔni parce que anw ye programme dɔ de bila sen kan n'an ko ma ko jeunesse et citoyenneté san 3 programme do o kuma o kurumu karilen an y'o kɛ novembre kalo tile 17 palais la donc o tɛmɛnen kɔfɛ comme an ko programme in laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka se ka jamana ɲɛmɔgɔw k'olu dɛmɛ u ka baara la Mali bɛn kɔnɔna na bon donc an y'o kurumu kali min kɛ o kɔfɛ kalo kelen an ko an bɛ na sigi ka kuma k'a yira k'a fɔ ni a ka sɔrɔ o jamana ɲɛmɔgɔ kelenw an k'an bɛ ka minnu dɛmɛ ni a ka sɔrɔ u k'an kɔkɔrɔma don donc pour que faamuya ka se ka k'o kan o ye fɔlɔ ye filanan an bɛ mun fana na a ka se ka faamu a nafa ka se ka dɔn jamana kɔnɔ mɔgɔw fɛ fo ka se jamana kɔ kan mɔgɔw ma donc a sabanan o ye mun ye o ye dɔrɔn ka toujours k'an ka welewele bila hakilina ɲɔgɔn bɛ mɔgɔ min na jamana ɲɛmɔgɔw la tuguni pour que an bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan programme min kɔni a bɛ se ka waleya cogo min na an ka laɲiniw ye min ye olu bɛ se ka sabati autorités kɔni welewelekan b'an bolo ka ɲɛsin u ma kosɛbɛ parce que n'a ma ɲɛ an ko ni programme min yɛrɛ sigira pour que ka se ka olu de kɔkɔrɔma don u ka baara la n'o bɛ tali kɛ bɛn ani kelenya kan Mali kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ fana fasoden ɲumanya kan o kuma na anw tɛ sɛgɛn o welewelemada la hali ni a ka sɔrɔ an bɛ don min na i ko bi u ma anw sira taama i n'a fɔ an bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na bon an mago bɛ fɛn caman na an mago bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛ la musakako b'o la fo ka taa se yɔrɔ ko i n'a fɔ infrastructure o fana b'o la mana se k'an dɛmɛ n'olu bɛɛ la ye donc o bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ se ka an ka laɲiniw sabati cogo min na. N'a ma ɲɛ k'a fɔ nin kalanbolo kura in ɲɛsinnen don ekɔlidenw de ma groupe citoyenneté et droits humains u ye Bamako rive droite kapu 7 de sen don nin baara in na o kapu 7 in cɛbɔ tun bɛ kɛnɛ kan a y'a yira k'a fɔ nin kalanbolo in bɛnnen don kosɛbɛ. Groupe citoyen mɔgɔw u sera kapu 7 de ma kapu 7 min bɛ rive droite fɛ bon sekun ye min ye a jateminɛna k'a dɔn k'a fɔ fasoden ɲumanya waleli an ka denmisɛnw tiɲɛ yɛrɛ la denmisɛnnin min bɛ o wale bi a ka dɔgɔ o filɛ ka nin wale min da nin ye u kan ka fɔ o la sabu ni bɛɛ y'a kɛ tan dɔn a bɛ kɛ sababu ye ka denmisɛnnin ninnu k'u jogo tile wa jogo min bɛ tile a bɛ mɛn o jogo la u bɛ mɛn n'o jogo ye wa n'o dun kɛra dɔrɔn jamana a bɛ taa ɲɛ donc n y'a fɔ cogo min tubabukan la n ko u bɛna ɲɔgɔn da min na ayiwa ɲɔgɔlɔ b'a la poyi b'a la ayiwa olu kɔnɔna na u bi ɲɔgɔn da min kɛ o la o bɛna kɛ sababu ye denmisɛnninw bɛna walew ta wale minnu ni u yɛrɛ jogo bɛ sinsin o kan quoi wa n'o dun kɛra jamana bɛ dilan.
an b'aw ladɔnniya k'a fɔ groupe citoyenneté et droits humains ale ka laɲini de ye ka maliden kura dilan ka bila mali kura kɔnɔ o dun tɛ se ka kɛ cogo si la ni taabolow yɛlɛmali tɛ wa taabolow yɛlɛmali bɛ daminɛ jamana kɔnɔdenw de la ka sɔrɔ ka se jamana ɲɛmaaw ma. Fangaɲinijɛkulu min bɛ wele ko FAR an ka wuli olu ka ɲɔgɔnkunbɛba min bɛ wele ko convention nationale ni a bɛ u ka tɔndenw fara ɲɔgɔn kan ka bɔ Mali fanda naani bɛɛ lajɛlen la o baaraw daminɛna ka bɛn ni sibirido décembre kalo tile 23 ye maakɔrɔw tɔgɔla so maison des aînés la Amdalayi AC 2000 la a dayɛlɛli denbaya kun bɛ FAR an ka wuli yɛrɛ ɲɛmaaba bolo ni o ye Modibo Sidibe Amadu Kamara ni Ibrahima Kulibali kun bɛ Sherifila TV Jabarani tɔgɔ la. Parti FAR an ka wuli u ka lajɛrɛ sabanan 3e convention nationale a baaraw daminɛna ni Mali jɔnjɔn foli ye. Denmisɛnninw ka ɲɛma a ka laseliw senfɛ a y'i sinsin kosɛbɛ denmisɛnninw ka fara ɲɔgɔn kan parti kɔnɔna na ni ka tila ka tanunikan caman ta ka ɲɛsin Modibo Sidibe ma ale min parti ɲɛma ye ka sabu kɛ a ka baarakɛlenw ye jamana kɔnɔ ani parti kɔnɔna na. I ni ce Modibo i ni danbe i ni hɔrɔnya a ye tɛgɛrɛ fɔ nin ye ja i bɛ se ka to opposition la ka kɛ hɔrɔn ye ne kun t'a dɔn ne kun ma gɛrɛ e la ja opposition ka di n'i bɛ tiɲɛ kan anw bi tiɲɛ kan ala ye tiɲɛ di anw ma bi i y'i bolo si yɔrɔ yɔrɔ tile bɔra ye hɔrɔnya fana y'o ye an bɛ sɔn o ma a bɛ lɔngolanba de a bɔra ka na dɔɔni dɔɔni fɛn bɔra ka na gɛrɛ anw na a ye taa sigilen na a ka y'an na wa ale de don o tuma i majamu ka di n ye chaque fois que ne n da yɔrɔw la an bɛ kumaw ta an bɛ kuma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan monsieur le président. Modibo Sidibe ni ale yɛrɛ ye parti ɲɛmaaba ye a ka kɔrɔfɔ senfɛ a da sera fɛn caman ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ ani lahalaya min bɛ parti kɔnɔna na ni ka tila ka baara bolodalenw k'i da se olu bɛɛ lajɛlen ma. Ala ye bi jira n na an b'a barikada an ka se k'an ka tɔnba a ka kɛnɛba dɔ ye nin ye san o san an ka maaw bɛ bɔ région bɛɛ kɔnɔna la cercle bɛɛ kɔnɔna la ka na an ka se ka ɲuman kɔnɔna parti kan ka ɲɔgɔn la kunnafoni parti kan ka ɲɔgɔn la bɔ an bɛ ka minnu kɛ parti bɛɛ bolo ɲuman kan parti bɛna mun kɛ FAR bɛ ka min ɲini fɔlɔ a bɛ taa cɛbɔ la a bɛ taa cɛbɔ la cogo di a b'a fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan maa maa ni anw ye hakilina kelen ye n'an ka faamuyali ye kelen ye n'an b'a fɛ ka min kɛ jamana nin ye ka na fanga la o tɛ dɛ an b'a fɛ ka min kɛ jamana ye ani jamanadenw ye an b'a fɛ jamana sini ka kɛ cogoya min na jamana ka bɔ ni lahalaya la a kɛ jamana ye komi jamana min an ye min dɔn kabini tuma bɛɛ jamana nin tɛ jamana lankolon ye dɛ. Wa lajɛrɛ in senfɛ a kɛra wagati ye ka ɲɛsin parti FAR an ka wuli mɔgɔw an'u ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Modibo Sidibe u ka se ka fɛn caman ɲɛfɔ u ka tɔndenw ye ani lahalaya minnu bɛ jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanakuntigi kɔrɔ Amadu Tumani Ture ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko ATT ale ka seginni Mali kɔnɔ ninnu kɛra kɔrɔfɔ ye Modibo Sidibe a da sera minnu bɛɛ lajɛlen ma. Ka fɔ an ka jamana hami b'an na bon ko tɛ dɛ an ka jamana de hami b'an na an ɲɛ bɛ min na an ɲɛ bɛ min na jamana tɛ se ka t'o bolo kan jamana tɛ se ka t'o sira kan nka welelika ye min ye k'a lase bɛɛ ma maliden bɛ yɔrɔ yɔrɔ cɛ muso denmisɛnnin maakɔrɔba farafarali kun tɛ yen tuguni an bɛɛ de ka kan an ka wuli k'an jɔ k'akilina falen ka fɛɛrɛ tigɛ maa maaw bɛ n'an dɛmɛ cogo cogo n y'o de fɔ sisan n'anw tɛ n'an ma min kɛ foyi tɛ kɛ wali dusu a bɛ ba sago wa a da sago dɛ ka n'an yɛrɛ don n'an wulila ka jɔ n'an dɛmɛna an bɛ ba sago o wele de bɛ ka di bɛɛ ma bɛɛ ka wuli k'i jɔ anw wulilen don anw ye FAR ye an ko an ka wuli an wulilen don kabini tuma min na an b'a ɲini bɛɛ fɛ sa an ka wuli Mali ye a ka nali hɛrɛ don hɛrɛ don i b'a dɔn maaw ye wuli ka jɔ kɛ tɛna se ka da se o bɛɛ ma bɛɛ ni ce ala ye bi latigɛ ka fɔ a bɛɛ na n'an nana an b'a dɔn fana jamana nege b'a la cogoya min na a ye baara kɛ jamana ye cogoya min na n'an nana a ka kan a bɛ bɛn an ka jamana kuntigi don a ye baara kɛ a nana a bɛ n'a ka so a bɛ n'a faso la ani kunbɛnni ka kan ani bisimila ka kan ala ka kɛ hɛrɛ ye.
an bɛ y'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sigili ka kɛɲɛ ni a nafa bonyali ye u ka tɔndenw bɛ jamana fan o fan ani jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen yera kɛnɛ kɔnɔ yaasa ka kɛ sigili kɔrɔfɔ minnu bɛna k'a kɔnɔ ka kɛ olu bɛɛ lajɛlen sɛrɛ ni ka tila k'u hakililanta di a kan min laɲininen don u ka parti sɛbɛnfuraw fɛ ni u b'a kɛ san o san. An ka jamana ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ Mali jamana ɲɛmaakɔrɔ Amadu Tumani Ture bi don Mali jamana kɔnɔ ka bɛn ni dimanche 2 décembre kalo tile 24 ye. Kɔrɔfɔ in sɛmɛn diyara jamana ɲɛmaa El Hadji Ibrahim Boubacar Keita yɛrɛ de fɛ yani a ka nali cɛ a ye i sebɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se jatigikɛ mɔ ni o ye Senegal jamana ɲɛmaa Macky Sall ye ka wale ɲuman dɔn kɛ a ye san 5 min n'a y'o kɛ Senegal dugukolo ka nani jatigiya bonyaw minnu kan ka kɛ olu ma kɔtigɛ ka Dakar Senegal ma ɲɛmaaw wale ɲuman dɔ o la. An ka jamana ɲɛmaa El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ye a jira a ka kɔrɔfɔw la maires tɔgɔla don gɛrɛngɛrɛnnen senfɛ k'a fɔ a dɔgɔkɛ ni o ye Amadu Tumani Ture ye a taatɔ taara Macky Sall ka jamanakuntigiya pankuru la. Mali jamanakuntigiya pankuru de bi bila ka taa nɔfɛ a n'a ka denbaya k'u lana Mali jamana kɔnɔ. Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ATT bi don Mali jamana kɔnɔ ka bɛn ni nɛgɛ ɲɛtaa waatiw ye ni o ye 10 heures ye dimanche 2 décembre kalo tile 24 ko in bi bila fɛn min kadara kɔnɔ o ye malidenw ka segin ɲɔgɔn ma malidenw ka se ka ɲɔgɔn kan fɔ réconciliation nationale a bi don o de kadara kɔnɔ. Kɔnɔwari jamana kɔnɔ wasablo min kun cogoli ko kuma tun bɛ senna ka sababu kɛ min ye sariya sunba kura min ni furubakalata kɛra sababu ye k'o cogo kɔnɔwari jamana kunna san 2016 constitution kɛmɛ ka min ye kalataw ye k'o fɔ o bi kɛ kɛrɛnkɛrɛnniyana Sena mɔɔw kunga ka don Sena bulo kɔnɔ ni u kuma ko sénateur aya o bilama tamɛ ko do bala jamana ɲɛmaaw fɛ ministre ka lajɛ dɔ sigira senga araba do décembre kalo tile 20 ma bɛ se k'a fɔ o y'u ka lajɛ laban yɛrɛ de ye yan'an ka don sankura la min senfɛ jamana ɲɛmaaw ye a ta ka don bala ka jira k'a fɔ wasabulo in bi co ko fa min fɛ ya musokɔrɔ don ni o ye Kolowarekaw ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ min ye yɛrɛmahɔrɔnya tutigɛ Kolowari jamana ye Félix Houphouët-Boigny ale faso a bɛ taa cogo yende Alassane Dramane Ouattara dɔw kun y'a jira k'a fɔ a kun bɛ ka siga a kɛli n'a kɛbaliya la dɔw yɛrɛ kun y'a jira k'a fɔ a kɛli ka d'a ye ka bɛn ni san 2020 de ye jamanakuntigi kalataw bɛ kɛ san min na nka laban ka dɔ yɛlɛma ɲɛmakɔrɔ k'a fɔ ko in bɛna kɛ san 2018 o kɔrɔ ye ko sankura nafoloko ta fa fɛ kalata labɛnni jɛkulu kɔni gɛnmɛ ka jira k'a fɔ olu mago bɛ se sɛfɛwari miliyari 30 de mɔ barisabu ka d'a kan a kalata kelen tɛ kɛ ani mairisigi kalata ani marabolo ɲɛma sugandi kalataw de bɛ jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ni dun ye Kolowari musaka min ni baara bɛ kɛ ni o ye saa kɔnɔ o kama ko budget o ɲɛsigi budget prévisionnel san 2018 gɛnmɛ ka miliyari 9 ani miliyɔn 500 dɔrɔn de bɔ fɔlɔ ko bila a ko bolo kan ni o ye seni ka bolo ye a ma ladɔnniya k'a fɔ wasabulo in wasadenw u bɛ sigi cogo min na n'i y'a sigi sigiyɔrɔma 3 aya 2 maa minnu bɛ wele ko grands électeurs olu de bɛ kala ta ka u cogo wasabulo kɔnɔ. Faransiskaw ka jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron ye i se jɔ Niger dugukolo ka taa tasibila wale kelen bonyamasegi ɲaɲanu n'a ma ɲa k'a fɔ sa bɛ ka yɛlɛma u ko fɛn min ma ko réveillon o y'an don dɔ ye sankura kɔnɔ ko ɲaɲani kɛ ni a ka surasiw ye force Barkhane maa 700 minnu bɛ Niger dugukolo kan o tɛmɛnen kɔfɛ Allemagne jamana surasiw minnu fɛnɛ ni u jɛn bɛ yɔrɔ kelenw na u jɛra ka surɔtiw dun ɲɔgɔn fɛ Emmanuel Macron a ka nin dama in bɛ don fɛn min ka dara kɔnɔ jamana ɲɛmaaw Faransi jamana kɔnɔ ni u nana aya u bɛ taa u se jɔ kuma caman u ka nisɔndiya donbaw u ni surasiw b'o kɛ ɲɔgɔn fɛ minnu bɛ kɛlɛ yɔrɔw la ni u ni faso ka jan nin bɛɛ lajɛlen de b'a jira sɛbɛnnikɛlaw ka fɔ la k'a fɔ Emmanuel Macron gɛnmɛ k'i ni da jamana cɛcɛkanaw basigili kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali Niger Burkina Mauritanie ani Chad o yɔrɔ min gɛnbɛ bi lakanabaliya yɔrɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya lakanabaliyaw ni u tɔw i n'a fɔ dɔrɔgu jagow ka taa se a yamani jagow ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ nka kunnafoniw y'a jira k'a fɔ min ye force Barkhane ye Faransi kɛlɛcɛw ka dɔ bɔ u hakɛ la o kɔni nfɔndɛ barisabu ka d'a kan bi Mali jamana kɔnɔ lakanabaliya bɛ jamana camancɛ yan fɛ hali n'o y'a sɔrɔ la bamanjiw sɔrɔ yɔrɔ kelen tɛ se ka dɔn bilen ka sababu kɛ don kɛra utula k'u caca san 2012 o n'a ta bɛɛ cani bɛɛ ka bonya o kumana dɔ tɛ se ka bɔ force Barkhane ma hakɛ la min ye Emmanuel Macron ye
a kan k'i da se lahala dɔw fɛnɛ mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kalanko bɛ se ka don bala cogo min denmisɛnninw ka kalanko o tɛmɛnen kɔfɛ jamana cɛcɛkana ninnu bɛ se ka yiriwa ni dɛmɛ siraw minnu ye a bɛ n'i da se olu fɛnɛ mɔ. Gambikaw ka jamana ɲɛma Adama Barrow sera sini jamana kɔnɔ ka lajɛ min ye jɛɲɔgɔnyaw ye olu bɛ se ka kurakuraya jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ bawo a tigɛlen kun don Yahaya Jammeh tile la Yahaya Jammeh ni sini jamana kun ti ɲɔgɔn kan fɔ ka sabu kɛ Yahaya Jammeh taara jɛɲɔgɔnya n'u don ani jamana dɔ ni ɲɔgɔn cɛ min tɛ sini fɛ k'o ye Taiwan jamana kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o kɛra sababu ye ka sini jamana tɔɔrɔ fanga yɛlɛma ko min ye nin ye sa Adama Barrow na mɛ a lajɛ ka teriya sira kura bɔ sini jamana ani Gambi jamana ni ɲɔgɔn cɛ bari sabu ka d'a kan san 1970 waatiw la jɛɲɔgɔnya ni teriyaw kun bɛ yen nka Yahaya Jammeh nane de kun ye ko in lanɔgɔ kuma na min ye sini ma ɲɛma Xi Jinping ani Adama Barrow jɛra k'a fɔ u bɛna baara kɛ sira caman kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sɛnɛko donni ba la ani kuranko bɛ se ka nɔgɔya Gambi jamana kɔnɔ cogo min na u bɛna baara kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen la. Congo Kinshasa ni Uganda ni ɲɔgɔn cɛ Uganda kɛlɛcɛw ye bundeli dɔ kɛ sani dugu cɛ ka ɲɛsin Mamuru Tilenjɛkulu kɔrɔ ma ni o ye ADF ye ADF min ni maa caman kɛmɛ ka bɔlɔngɔnen de ɲɛsin u mɔ k'a fɔ décembre kalo tile 7 diɲɛsɛlɛkɛnɛ ni tɔma Nations Unies ka basigili jɛkulu maa 15 minnu nvara MONUSCO cɛdenw ni Tanzanie jamana denw do ko ADF mɔgɔw ka cɛni nɔ do Uganda kɛlɛcɛw ye a jira k'a fɔ u ye susuli in kɛ sani dugu cɛ nka susuli in kuma de cayalen do bari sabu ka da ka Uganda ma ɲɛmaw kɛmɛ k'a jira k'a fɔ olu ni Congo Kinshasa ma ɲɛmaw kumana kunga ma bila dugu ma ka kɛlɛ kɛ bawo a kɛra Congo Kinshasa dugukolo de ka nka Congo Kinshasa ma ɲɛmaw kɛmɛ k'a jira k'a fɔ olu kɔni ma sen do ko in na o kumana ko in kɛra kɛ cogo min na o de ɲɛ bɛ ka ɲini MONUSCO yɛrɛ min ye diɲɛsɛlɛkɛna ni tɔma Nations Unies ka basigili jɛkulu fɛnɛ ye kɔnɔ fɛnɛ na o ma fɛnɛ ma bɔ ko kalamɔ yala Uganda ma ɲɛmaw ye nin kɛ ko min kama o de bɛ ka ɲɛɲini wali kelen n'o y'a sɔrɔ la Yoweri Museveni a kɛ ko min ye nin ye k'a jira jamana kɔnɔ k'a fɔ a b'i kanbɔ ka manda wɛrɛ ɲini a b'a ta min ye jamana sariya sunba ye u kɛ kun bɛ k'a jira k'a fɔ a si tɛmɛna a man ka a k'i kanbɔ nka a ye sariya se dɔ k'a bɛrɛ bɛn wasabulo kɔnɔ k'a ka dɔngɔ ye ka yamaruya de a ma a k'i kanbɔ ko kura yala a bɛ ka nin wulikajɔ ninnu de kɛ sa min bɛ se ka to a bɛ kɛ maa man di ye k'a fɔ a bɛ ka ADF Bamaji Mamuru Tilenjɛkulu kɛlɛden sa wa ni k'o kɛ tɔgɔ ye ka se ka a yɛrɛ manja jamana kɔnɔ denw ye wa ɲininkali tɔ min kɔni bɛ yen kɔni mana tigɛ Dawuda kɔni kan min ye ko in kɔni ye a kɛra Congo Kinshasa ani Uganda ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ Congo Kinshasa ma ɲɛmaw ma bɔ a kalamɔ MONUSCO fɛnɛ ma bɔ a kalamɔ o de fɛnɛ bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaaya so fɛ ka bɛn ni nin kuma ye ka wale ɲuman dɔnbɔli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ k'aw minnu kɛ kun bɛ k'a ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yanni o cɛ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.